État mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye. Kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na. École franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye. A y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Labbaik Allahumma labbaik. An balimaw nin ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. La sharika lak. An filɛbaw ni a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye
octobre kalo ale tile kɔnɔntɔn ye bi ye sanba 2025 an ka kunnafoniw bɛna na daminɛ ni wolomasiri tabaw ka kibaruya ye. wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Umar Baru Jara général de division ko k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka wulikajɔ olu hukumu kɔnɔna na ni pankuruw ye min ye armée maaw ye u ye bamancɔlen jugawale kɛbaa dɔw kɔni fa k'olu bɔ baara la pewu inarabanikaw fɛ yen menaka ale marabolo kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na fana min ye wulikajɔ dɔ kɛra kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen Zegwa hɛrɛma kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye Sikaso barabolo ye bamancɔlen jugawale kɛbaaw pankuru kɔni a y'u dagayɔrɔ 3 o de gosi maa tun b'a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɔnna ani na n'u k'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'olu kɛ bugurimugu ye. sɔgɔmada in na fana min ye an ka kɛlɛcɛ dɔw ye sa minnu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zantigilakaw fɛ yen n'o ye Zan Kulubali ka dugu ye Segu taa sira la bamancɔlen kɛbaa dɔw kɔni solila sa ka na k'u firi olu kan k'a k'u ɲɛna sa ko maa tɛ yen kuranw falen don waati min u y'u sɔn min ye gɛrɛla waati min ye armée ye ale kɔni ye su bɔrɔntɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ ninnu na kɛbaa jaw bila ala kɛ bungɛnbɛ i ka mɔgɔw ka jaw bila la i b'i sigi ko ne bɛ ka jaba de wɔrɔ maa caman u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ in ye dibi kɔni donnen don ye kosɛbɛ Zantigila pɔsu a kɛra bamancɔlen jugawale kɛbaaw ɲɛna sa k'olu kɔni u na u 2 ni dabali kɛ bi waati min na u bɛ surunya yɛrɛ min ye taxe o kɛr'u ka su bɔrɔntɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya in sɔrɔla maa minnu fɛ ka fara wolomasiri tabaw yɛrɛ ta kan sa ko min ye armée ye a y'u nɔbɔ sa fo kungokolon kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dugu caman bɛ Segu sira la bi o dugu maaw bɛ maa ninnu u mara u ka sow kɔnɔna na baara armée a kɔni y'a kɛ Zantigila n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa kɔni kun ye dogo yɔrɔ la sa u taara bɛɛ lajɛlen nɔbɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la motow ani kɛlɛkɛminɛnw caman sera ka sɔrɔ o kɛlɛ in ale senfɛ min ye armée sa a ɲɛma k'a b'an ka wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ale ni baara a kɛcogo ɲuman o la ka kɛ ni nin waati ninnu kow kɛcogo ye. sɔgɔmada in na jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale bɔra Katikaw fɛ yen ka na Kuluba ka sɔrɔ ka bɔ Kuluba sa ka jigin ka na Bamako yɛrɛ kɔnɔna na génie militaire ale base kɔnɔna na ye maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw ye sa n'olu bɛ kalanw kɛ wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen n'olu ye fonctionnaires ye jamana baarakɛlaw olu kan ka taa o hukumu kɔnɔna na olu tun taara kalo 6 kalan na nin ye maa ninnu bɔ ko 6nan ye min ye SNJ o hukumu kɔnɔna don a yira sa k'a fɔ ko min ye kalan in kɔni ye u ye kalo 6 de k'a la k'a daminɛ février kalo tɛmɛnen tile 25 ka n'a bila ni kalo salen o tile 25 la sa maa 1539 muso o ye 521 ye olu kɔni labɛnnen don sa ka taa faso ale baara kɛ n'o ye faso cakɛdaw ye ninnu minnu filɛ nin ye sa u tun bɛ Bafokaw fɛ yen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na février kalo tile 25 u dara o de la kalo 6 kalan ye tali kɛ min na o ye fasaja ye fɔlɔ surasiya taabolo min ye maanifinya baara kɛcogo surasiw ka baara minnu bɛ yen n'o ye topographie ye surasi kɛ marifa bɛ ci cogo min tiru bɛ kɛ cogo min ye surasiw yɛrɛ ka sariya min b'u ka gun kan k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye o fana kɛrɛfɛ fana fasodenɲumanya waleyaw faso taabolo faso tabiyaw jamana yɛrɛ sigilen don mun kan an ka seko n'an ka dɔnko o kalanw fana kɛr'u kunna yaasa maanifinya taabolo bɛɛ lajɛlen u bɛ se k'o faamuya cogo di yɛrɛdi bɛna cogo di faso kanu bɛna cogo di n'i bɛ faso baara la i kan ka mun ni mun kɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra u ye minisiriso min bɛ yen n'o bɛ baara k'o kunna ale ni minisiriso min bɛ yen n'o ye sifinw ye sa olu de jɛra ka nin baara in sigi sen kan nin ye u bɔ ko 6nan ye baara in daminɛ ni sisan cɛ sa a bɛ se ka yira k'a fɔ ko min ye maa 4680 olu de sera ka nin kalan in kɛ wa olu bɛɛ lajɛlen u bɛ drapeau kɔrɔ nin waati na u bɛ ka baara kɛ faso ka cakɛdaw la kura minnu kan ka don kalo nata kɔnɔna na o ye maa 2370 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna taa Bafokaw fɛ yen SNJ ale kɔni kɛra sababu ɲuman ye sababu ɲuman y'a to bi denmisɛnninlaka fɛn fɛn bɛ yen n'i ye faso kɔni baara sɔrɔ i bɛ taa kalo 6 kɛ Bafokaw fɛ yen n'i sera Bafo i bɛ colonel so sɔrɔ i ɲɛ ye i bɛ Sɛransefu Sanogo fala ye ninnu anw kɔni bɛ taa Bafo nka anw ni ninnu n'i ye ninnu ye Bafo i bɛ masaya sɛgɛn Ala ma walayi fala ye maa si tɛ nin kalo 6 kɛ k'i bɛna don ŋanamu na n ko fo don dɔ la i yɛrɛ b'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que ne tɛ sa ciw bɛ ci la a tɛ ku i la o yanni senu
karamɔgɔ ko k'a ɲinɛ n'a ka bigi de kɔ senu ko aw taara formation kɛ k'ale ɲinɛ n'a ka bigi kɔ k'e ka taa ta ka na n tɛ se ka fɔ ye dɛ an bɛ o karamɔgɔ olu yɛrɛ fo min ye commandant Dominique ye ale ni colonel Gawusu So o de ye Bafo yɛrɛ directeur ba ye SNJ directeur fana bɛ Fala ye ka taa fara maa minnu yɛrɛ bɛ ninnu kalan n'u ka surun la kosɛbɛ olu fana bɛ yen Général chef Sanogo n'a ɲɔgɔnna olu caman fana bɛ o baara la jamanakuntigi ye a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira sa k'a b'a ɲini u fɛ sifinya o ye faso kanuni yɛrɛ baara kɛ waati yɛrɛ ye k'i yɛrɛ di faso ma k'i to funanɲaniya la k'o de ɲininen n'u fɛ Mali mago bɛ maaw la sini ma sinikɛnɛ ma minnu bɛ se ka kɛ fasoden ɲumanw ye ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na yaasa jamana siniɲɛsigi bɛ se ka dilan cogo min jamanakuntigi ko k'o de y'a to ale y'a yamaruya k'a fɔ maa o maa n'i kɔni ye faso baara sɔrɔ n'i ye fonction publique sɔrɔ Fala ye i bɛ taa Bafokaw fɛ yen dɛ Bafotaga kɛlen de ma diyagoya i kɛra sugu o sugu ye i ye finitigi ye ka kɔrɔ o i tɛ finitigi ye o i ye garde ye o i ye magistrat ye o i ye dɔgɔtɔrɔ ye o bɛɛ lajɛlen i bɛ taa kulɛti surubanin dɔ ye o don dɛ k'i kun gana kalaki ka situlu k'a la wa siyɔrɔ min b'i bolo ye tiɲɛ Fala ye n bɛna taa n'a ye n bɛna so wele an bɛ taa Bafo lajɛ ka na parce que ne ye tagali min kɛ a bɛ n'a fɔ aw ma aw tɛ se ka ko nka n'an taara ne b'aw t'u bolo ne kɔni bɛ taa faama filati la dɛ minnu bɔlen filɛ nin ye président ko a b'a ka minisiri fo farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye an yɛrɛ tɔma ye Abdul Kasim Fɔnba baara mun sera ka kɛ nin kalansen fɛ yaasa ka se ka a kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen Fɔnba ale fana ka kuma kɔnɔna na Fala ye a ko ko min ye SNJ ye a sigira sen kan ni sariyakisɛ min ye sa o ye 83 27 ka kɛ ni jamanakuntigi min ye Musa Tarawele ka tile ye utukalo tile 15 san 1983 baara in kun daminɛna Fala ye min ye san 1991 u kun y'a ɲɔngiri k'a fɔ ko k'a bɔ yen pewu démocratie tigiw olu kun nana n'o ye nka démocratie maa wɛrɛ n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye ale ko k'a sigi sen kan san 2016 Fala ye folili tanuni ka kɛ o la nka Asimi nalen ale y'a walankata de sisan ko k'a fɔ dɔrɔn ko ka maa dɔw ta k'olu ka taa k'o tɛ dɛ maa o maa ne ko i bɛ taa faso ka cakɛdaw la i bɛ taa nin kalo 6 kɛ Bafokaw fɛ Segu mara la yaasa i ka se ka adamadenya taabolo dɔn kalan in yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye SNJ directeur ye colonel major Cɛmɔgɔ Kamara ale fana y'a ɲini denmisɛnninw fɛ anw kan ka min ka aw kun anw kan ka sira mun yira aw la anw kan ka kalan min k'aw kun o de ye nin ye sisan n b'a ɲini aw fɛ aw ka kɛ baarakɛla ɲɛnɛma ye faso ale tɔgɔ la aw ka kɛ baarakɛla ɲɛnɛma ye faso tabiyaw faso taabolo an ye fɛn minnu kalan aw kun aw k'a yira k'a fɔ ko a ma kɛ fu ye baara in bɛɛ lajɛlen sa a ko ɲɛmaaya tun ye furancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa bolo n'o ye Asimi Goyita ye min ye CNT ɲɛmaa général de corps d'armée Maliki Diaw ale tun bɛ yen premier ministre a n'a ka ministre caman fana tun bɛ kɛnɛ kan u ye défilé mankanni kɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen ale kun cɛ passeport kura o bɛna don Mali la Fala ye ani AES jamanaw la ka bɛn ni octobre kalo tile 25 ye sɔngɔ jigin kɛra a la koyi passeport tun bɛ feere sa 10,001 o nana yɛrɛ sɔrɔ 9,000 bi 2,000 samana ka bɔ o la min tun bɛ feere a ma sa 20,000 ani 2,000 o nana kɛ 29,000 ye o nana kɛ 29,000 ni waati in na min ye 10,000 ani 8,000 ye nin waati in na k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko 4,000 o samana ka bɔ ale la Fala ye min ye 18,000 o de tun ye 2,000 20,000 ani 2,000 ye 4,000 de samana ka bɔ ale la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in yɛrɛ sigikun yɛrɛ ye mun ye passeport in ye mun ye Fala ye ale n'an ka passeport kɔrɔlen min filɛ nin a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye koyi nka pisi de bɛ nin na pisi in kɔnɔna na sa e kɔni bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ fɛn o fɛn ye e tɔgɔla kibaruya ye o bɛɛ de b'a kɔnɔ wa min ye a subahana mansinama de fana dilannen don yaasa sa passeport kɔrɔlen ale fana plasiw b'a kɔnɔ min ye pisi min donnen don nin kura in na o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ k'i tɔgɔla kibaruyaw k'olu bɛɛ lajɛlen di ka sɔrɔ k'a nin datugu k'a ɲɛ kosɛbɛ k'a bila fɛn kɔnɔ sa u b'a fɔ ma sa ko polycarbone a kɛkun yɛrɛ ye mun ye Fala ye fɔlɔ min ye maa si kana se ka maa si ka passeport ta k'i bɛ baara kɛ n'a ye tuguni a filanan ye mun ye sɔnnɔgɔya o bɛna don o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport la sisan n'i taara aéroport la n'i b'a fɛ ka don avion kɔnɔ a ma se polisiw k'i kunbɛn koyi
piqué dɔ de bɛ yen i bɛ t'i ka passeport dɔ kan n'a ye binkɛnɛma bɔ kɔrɔ ye k'a tɛmɛ n'a ye wurusi bɔ kɔrɔ k'e ti taa an kun tɛ taa di polisiw ma fɔlɔ a ye sisan i bɛna n'i ka passeport i b'a da o fɛn sanfɛ n'a kɔni ye binkɛnɛ bɔ o kɔrɔ ne ni kebaw bɛ tɛmɛ n'a ye wurusi bɔ fala e bɛ to Bamakɔ e tɛ taa Tumutu a sabanan ye mun ye o ye i b'a dɔn k'a fɔ ni dugutaa bɛ yen maaw bɛ sɛgɛn i mana se aéroport yɛrɛ la fɔlɔ i ka sɛbɛn munumunu n'u donyɔrɔ n'u bɔyɔrɔ a bɛ na o de nɔgɔya kosɛbɛ ale ni an ka frontières la min ye baara in ye sa a kɛkun de ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa maaw bɛ se k'a faamuya cogo min bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma octobre kalo tile 25 fala ye anw ka AES in don an k'o mara fɔlɔ a t'a to an tɛ taa ka taa kura in da maa dugutaa man go dɛ nka ko ani kura in bɛɛ ye kelen o pisi dɔrɔn de b'u bɔ ɲɔgɔn na sisan kɔni ni nin sera ka sigi sen kan polisiw ye n kɛ tan polisiw ye n kɛ tan i yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ ten dɛ ɔhɔ n'ala sɔnna a ma su in na an na segin nin baabu in kan gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ n'o nana ni tajiko gɛlɛya ye direction min bɛ yen ni ale bɛ jagoko kunna ani dumuniko ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'olu ani ONAP ani DNGM ani wolomasiri tabaw ko k'a daminɛ bi alamisala fala ye k'u bɛna munumunu salo daminɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ Mali ale dugumisɛnw ni Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔ in kɛkun fɔlɔ ye mun ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye taji bɛ feere da min na o sɔngɔ kana yɛlɛ maa si fɛ a filanan ye mun ye taji min bɛ yen n'a bɛ maaw bolo u ka dingɛ kɔnɔnaw la u ka station kɔnɔ ka t'o lajɛ k'o dɔn k'o bɛrɛ dɔn yaasa min ye taji minɛli maa kana i ban k'a di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ in ye fala ye a bɛna n'a to fana u bɛna se ka min ye taji yɛrɛ dicogo a ka se ka nɔgɔya wa fana jɛ tɛna kɛ n'a ye tuguni maa si ka taji feere maa ma bidɔn kɔnɔ k'o bɛna kɔn dɛ wa min ye taji sɔngɔ ko fana ye o fana bɛna na don bɛrɛ la maaw ka o la kɔlɔsi jɛkulu in kɔni y'a ka baara daminɛ bi Bamakɔ kɔnɔna na ko a ɲininen don bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka faamuyaliko ɲuman kɛ nin ko in na sabula premier ministre ale ye lajɛ min kɛ octobre kalo tile 7 o laɲini belebeleba dɔ de ye nin ye ko ka nin baara in kɛ min ye DNCC maaw ye k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ ko in na u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw ka baara nɔgɔya u bolo sɛbɛn fasila maa min fɛ sa o ye DNCC directeur d'anga ye n'o ye Jite ye sabula min ye gédon ye ale bɛ mission na a bɛ taama la nin waati in na ministre so min bɛ kalanko kunna an ka jamana kɔnɔ ko k'a da kalanso ɲɛmaaw tulo kan n'o ye directeur de académie ye ka taa se fana kalanso minnu bɛ yen n'o ye CAP ye fala ye ko kalan min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko révolution française n'o ye san 1789 ye n'o tun bɛ kalan an ka kilasi 9nan na ko k'o kalanni jɔ han faransi ka tariku ko kalanni ko k'o jɔ minisiri ko k'a b'a ɲini kalanso ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini maa maa bɛ yen ni kalanso kalifalen don i la u ka nin waleya in k'a latimɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na sabula min ye faransi ka tariku ye o kalanni o ti yamaruya tɛ kɛ n'o ye tuguni Mali kalanso kɔnɔna na nka fala ye minisiri ɲinɛna fɛn kelen kɔ dɛ faama caman den bɛ tubabu kalansow la dɛ est-ce que kiba yɛrɛ den fila tɛ yen ne a interdit est-ce que a interdit la don olu ka kalansow la parce que olu ka programme ye faransi programme de ye fala ye mais ma dɔ la n'olu yɛrɛ bɛ révolution française kɛ yɛrɛ n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ma dɔ la n'olu b'a kalan a bɛ kalan anw de kunna an ka faransi de dɔn k'o kanu ka tɛmɛ an faso kan nka u k'u hakili to a la fana k'a fɔ ko fɛn minnu bɛ labato kalansow kan an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ kalanso bɛɛ ye sinon faama caman ni setigi caman denw bɛ tubabu kalansow la dɛ fala ye u ka programme n'ala an ta tɛ kelen hali u ka bac n'an ka bac tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka kalanbila n'an ka kalanwuli n'an ka foyi tɛ kelen ye septembre kalo tile fɔlɔ olu bɛ ta u bɛ tila ka tile damadɔ d'u ma k'u lafiya u ka so tuguni u ni an ka fɛn foyi tɛ kelen ye yɔrɔ kɔni tɛna sigi a gansan na o se bɛ minnu ye olu kɔni b'a kɔnɔna na ye Mali révision électorale ale baara bɛ senna Gawokaw fɛ yen nin waati in na baara in kɔni ko maa 20 ɲɔgɔnna ye baara in olu taara kɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min nka fiɲɛ min yɛlɛn don sen ta la sa ye k'a fɔ parti politique minnu ka baara yɛrɛ ye nin ye olu tɛ ko in kɛnɛ kan Gawokaw olu fɛ yen RTL ni o ye Mali arajo ka tɔnba ye ale ni Mali gafe sɛbɛnnaw ka tɔnba n'o o ye ASEP ye
olu ye baro sigi kɛ bi sabula ASEP ale ye ɲɛmaya kura sɔrɔ n'o ye Boubacar Yalko ye nin jɛkulu fila kɔni sa u farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na don nataw la yaasa yɛlɛma minnu bɛ yen baara minnu kan ka kɛ maison de la presse yɛrɛ sariya sɛbɛn kan ka layɛlɛma cogo min kunnafoni sariyaw kan ka yɛlɛma an ka jamana kɔnɔ cogo min na Mamudu Bokumu ale ye bilasirali caman kɛ ASEP ɲɛmaa ye n'o ye Boubacar Yalko ye n'a ka cɛdenw ye kɔkan kibaruyaw la sisan an b'a yira o la k'a fɔ Burkina Faso kaw fɛ yen sigana kɛra maa minnu na k'u minɛ n'o ye baɲumankɛtɔn Izo ye k'a maaw caman tun bɛ baara min kɛ u tun b'a bila ka taa jamana min kɔnɔ o ye Pays-Bas ye yen de sa kɛlen don ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ye ko hinɛ ni adamadenw dɛmɛli ko hukumu kɔnɔna na ani lakana ko kunnafoni minnu sɔrɔla Mali ni Burkina kan sa k'a taara nin jamana in de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'a sɔrɔ a baara kɛcogo ka ɲi Burkina kɔni ye maa 8 minɛ a ko senfɛ sabula olu ma da u la Tinisikaw fɛ maa baden bɔra bi k'u ka nisɔngoya yira wulikajɔ senfɛ sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Américain ka lasigidenso min bɛ yen ko k'a datugu walima ko ka Américain ka lasigiden ko k'a gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko sabula bi Israël Amérique de bɛ k'o kɔkɔrɔma don o hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni y'a ɲini u ka wulikajɔ senfɛ sa ko Palestine olu b'o de fɛ bi u b'o de fɛ sini u tɛ fɛ ka Amérique ye Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na Cameroun kaw fɛ Fala ye jamanakuntigi kalata ye nin kalo in tile 12 o tɛ kari nata ye min ye cɛkɔrɔba ye san 92 a y'i taama ka taa meeting kɛ koyi meeting in sa a y'o kɛ jamana kɔrɔnfɛ fanfɛla la si birintilen don maa min ye san 46 kɛ jamanakuntigiya la a y'a yira sa ko kalata nata ye ko ni Ala sɔnna a ma ko a n'a se sɔrɔ a ye jamaba fara ɲɔgɔn kan u ka ndolati kɛnɛ dɔ la sa Maruwakaw fɛ yen Paul Biya kɔni ko sa ko lakana ko a bɛna na olu sinsin Bamanci ni nijugawale kɛbaaw k'olu dɔgɔya min ye baarakɛbaliya sifinw fɛ yen ka dɔ bɔ o la sirabaw k'olu dilan ale ni mɔgɔ mangeminɛw k'olu caman sigi sen kan n'u ye danaya d'a kan nin siɲɛ 8nan in na k'a kɛ ale ni Ado ta ɲɔgɔnna 2 ye dɛ kebaterikɛ don Fransikaw fɛ yen kabi premier ministre wala sɛmɛ Fransi kɔni a guwanen don bi politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ gouvernement kura bɛna sigi wa a tɛna sigi wa assemblée de bɛna na ci wa a ko kɔni bisibasalen don min ye nin waati na min ye Emmanuel Macron n'a tun ma bɔ u ka maa mafalen dɔ bɛ yen sa n'o ye Robert Badinter ye tasibila belebeleba ka kan ka k'ale ye bi a bɔra o kɛnɛ kan nka min ye politikiko fansi a m'o fɔ o kɛnɛ in kan a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ tasibila ye waleɲuman dɔn ka ɲɛsin ni maa mafalen ma min jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka kalanso la Donald Trump ko kunun ko k'ale b'a fɛ sa Chicago maire ale ni n'o o ye Brandon Jones ye ka taa se u ka gouvernement Fala ye ko k'u datugu Trump ko ten dɛ ko ka nin maa 2 bɛɛ minɛ ko k'u datugu ko sabula k'u ma fɛɛrɛ foyi sigi sen kan polisi minnu bɛ nin baara la u ka jamana kɔnɔna na ka se k'olu lakana maa minnu bɛ yen n'olu ye tunkarankew ka baara ko kunna ye n'o ye polisilakaw ye ko m'olu lakana ko k'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ninnu 2 bɛɛ lajɛlen gɛn o dun tɛ kulu kelen na dɛ démocrates de don Israël kɛlɛ min bɛ sen na ye Hamas maaw y'a yira kunun ko hakilila ɲuman bɛ u la ko kuma fɔcogo min bɛ ka kɛ u ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ k'a taacogo ka ɲi ko ni Ala sɔnna a ma k'u bɛ sɔn ka bɛnkan sɔrɔ kɛlɛ ka ban Gazakaw fɛ yen olu fana labɛnnen don sa kɛlɛkɛcɛ minnu b'u bolo n'u y'olu minɛ k'olu labila min ye Israël ye a fana k'u taw labila RCA kɔnɔna na n'o ye Centrafrique ye u ka jamanakuntigi n'o ye Touadéra ye irisi minnu bɛ kalan na u fɛ yen irisi minnu b'u fɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ye a ye donbolo kɛ u ye waleɲuman dɔn jɔnjɔn o taara ka d'u ma olu dɔrɔn tɛ u yɛrɛ ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu fana kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka fara irisiw kan minnu tun bɛna ka n'u dɛmɛ baara la n'olu segintɔ don ka t'u ka dugu la u ye jɔnjɔn di ninnu bɛɛ lajɛlen ma min ye waleya in kɔni ye a balila maa caman na sabula nin waati in na siganaba kɛlen don min ye RCA jamanakuntigi la ale bɛ ka sɔmi surunya kosɛbɛ Faransi la a ka taabolo n'a ka waleyaw olu kɛcogo la nin waati in na an bɛ taa Sikaso min ye triangle di balafɔ ye o tako 9nan baaraw bɛ ka daminɛ nin waati in yɛrɛ la Lamusa Bangali tɔgɔla so kɔnɔ nka sɔgɔmada in na ministre Mamu Dafe ale sera kɛnɛ kan ye a n'a ka cɛdenw u kɔni kunbɛnra kosɛbɛ u kunbɛnlen kɔfɛ sa u taara bulon kɔnɔna na Ablaye Traoré géant ni o ye Traorélakaw ka bulon a kumalasela ye bulon kɔnɔ maaw min ye Sikaso duba 4 n'o ye Traorelaw ye ka fara Sanogola ka Jamutina ani Bertilakaw u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka na u kunbɛn Traorélakaw ka bulon ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la sa ministre a ye tasibila kɛ u ye ka bonyamasegu kɛ u ye laadala maaba fɛn fɛn bɛ don Sikaso kɛba i bɛ taa nin bulon in de kɔnɔ yaasa ni laadalatigiw ka ɲɔgɔn ye tirangidi balafɔn yɛrɛ k'a jaru ye kosɛbɛ
min ye a segilen ka na kurakuraya la o baaraw bɛna bɛnnen n'u ma kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna sa an yɛrɛ ka cɛden bɛ kɛnɛ kan ye o ye Famara Berete yanni ɲɛnajɛ ka daminɛ Mamu Dafe sera kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Mamada nɛgɛ kaɲɛ 9 waati de an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ye bisimila minɛ kɛnɛdugu faaba kɔnɔ Mali marabolo sabanan Sigaso ka sanga ni Sigaso kan ka jamana 5 ɲɔngo bisimila balan kɛnɛ belebeleba mun kan o baaraw kɔnɔ a sen tunnen Sigaso dugukolo kan seko ni dɔnko minisiri ye bisimila cɛɲi sɔrɔ Sigaso marabolo ɲɛmaamuso fɛ o nɔngɛni kan minisiri senfa ka se Sigaso dugutigila la i n'a fɔ laada do cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka taa bonya ani foli bila dugutigilakaw la anw ka taabolo kɔnɔ dunan bisimila bali man k'i dantigɛ siratigɛ de la Sigaso dugutigilakaw mairie marabolo ɲɛma bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen ye seko ni dɔnko minisiri bisimila fana na bulo in min kɔnɔ nin ye hali ni donna ka sigi ni ma deli ka don yan n'i kunkolo jan i bɛna ɲininkali dɔ kɛ o ninnu dun u bɛ kɔrɔlen de la wa wali tɔw bɛɛ bɛ fɛnw kɔrɔya la ka daliw da yɔrɔw la ka fɛnw kɛ ayi dɛ ninnu ko dali tɛ da olu t'a la de koyi n'o tɛ ɲankumaya sɔrɔ dali dala la k'a dilan k'a ɲɛ mɛ anw ko an y'a sɔrɔ cogo min na an bɛnbaw bolo an k'a to to cogo ni na ten jiriw b'a la ayiwa a ko ninnu fana e yɛrɛ ɲɛ bɔ o épaisseur la tout est en banco ye a bɛɛ bɛ bɔgɔ de la koyi an y'a garder nin cogo la le statu quo i y'a mɛn n'a fɔra culture ni kunya ni suguni ninnu bɛɛ bɛ danbe kɔnɔna la o an ka n'olu bɛɛ effacer ka bɔ yen i y'a mɛn an k'o dɔw to yen ten minnu bɛ na anw kɔfɛ o k'o ye an mansaw tun bɛ baara kɛ cogo min na o ɲɛ ka da o kan a b'o hakilina jigin ko dɔ la monsieur le ministre e bisimila. kosɛbɛ kosɛbɛ ka foli di a ka ɲɛmɔgɔw ma u y'a kanu a kana fara anw kan n'o tɛ a ka kabine tun bɛ se ka na mɛ k'a yɛrɛ kana walasi ka se ka fara Sigasokaw kan an ka se ka ɲini wagati ninnu na tɛmɛ. o de kɔfɛ an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe sɔrɔla k'a ka sewa n'a ka nisɔndiya jira kunbɛcogo cɛɲi mun dara a kan marabolo ɲɛmaw lakana tigilamaw ni marabolo den bɛɛ lajɛlen fɛ jamanakuntigi tɔgɔ la k'a yɛrɛ Sigasokaw ni diɲɛmaa la balan ye an ka ladala fɔli mun ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kɛlɛya wa kɛnɛ ye sigili laɲini ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. pour que jamana ka sinsin a ka k'a yɛrɛ ye a k'a yɛrɛ sɔrɔ ko seko ni dɔnko ka don ba la o de kama a ye sa ye seko ni dɔnko ma pour que an bɛ se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya an danbe bɛ se ka sigi cogo min na donc faso baara de don donc a y'an bila o baara la donc décret bɔra ani gouverneur y'an bolo di ɲɔgɔn ma ani région an ye bɛnkanw kɛ an ye mission caman kɛ pour que an bɛ se ka jamanakuntigi ka nin hakilina ye waleya cogo min na donc alhamdulilayi ala y'an dɛmɛ an sera ka prélancement kɛ Bamako lancement nana kɛ Sigaso yan donc bi ye ɲɛnajɛ yɛrɛ daminɛ ye an ye jamana 4 ɲɔgɔnna wele invité ka yira k'a fɔ balani koba de don tulonkɛ dɔrɔn tɛ dɔnniya b'a kɔnɔ kalan b'a kɔnɔ anw ka danbe na an cogoya bɛɛ bɛ balani kɔnɔ tamasiyɛnw y'a yira dɔnnibaw y'a yira k'a fɔ bala ye fɛnba de ye n'i y'a ye an bɛnbakɛw y'a don ba la kɔrɔ de tun b'a la donc an b'a fɛ o kɔrɔlen de ka don ba la ka a tun bɛ baara min kɛ fɔlɔ fɛ a ka sigi o cogo la. wa an b'a yɛrɛ la k'a fɔ ni ladalako kɛnɛba in kun cɛra ni duwawudenw ye ka ɲɛsin minisiri n'a ka délégation marabolo kɔnɔna Mali bɛɛ lajɛlen ani ɲɛnajɛ in tɛmɛcogo ɲuman kulomu ni tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ na kɛ kulon dumanba ye. ayiwa nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruyaw la n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ baabu kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sɔnni. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la
n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi sɛptamuru kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban.